Sanga e binani soro ne ke kanye wolonvla sanfɛ janjo misira di ma. An bi jɛ ka sira in taama ɲɔgɔn fɛ o sanga binani kelen bɛ i k'a dɔn académie d'enseignement kuruba kɔnɔ Bugunikaw fɛ yen nɔ heure kelen bɛ centre d'animation pédagogique min filɛ Garalo fo ka se i k'a dɔn Kiɲakaw fɛ yen nɔ min ye Adama Jalo ale min ye yen DCAP an b'a fɔ k'aw bisimila kibaruyaw la kunbabaw ye minnu ye an bɛ a daminɛ i n'a fɔ walawalaliw bɛna kɛ kibaruya min yɛrɛ la hakilila jiginna haute autorité la communication n'a bɛ hakɛ ko fɔ o kumana olu kɔni o kunkanko kibaruya min na a ye min ye sugandira i k'a dɔn k'a fɔ kibaruya dilaw olu fɛ n'a bɛ Ba Sidiki Ture ko fɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni dilaw ka ɲɛmaayasow ye ɲɔgɔn lajɛrɛba kɛ ka laban k'u da don nin kɔrɔfɔ in na kunnafoniya minnu bɔra o kɔnɔ an da bɛ don o la min maa minnu n'olu bɛ ca kɛ Bamakɔ yɛrɛmarakafo filanan i k'a dɔn mairie kɔnɔna na olu kɛlen kɔ ka tile saba baara bila kɛ o kumana u kɔni kun ye sigi tɛndɛrɛ kɛ kunun kun min ye u bila u la u nanda bɛ don fana na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn da dumunifɛnw sanko kɛrɛnkɛrɛnnena farini ani buru olu kɔni sɔngɔko kɛnbɛ kataba ba naani ye sanko o kumana minnu bɛ Bamakɔ kofɔ taama kɛra ka taa o ko jateminɛ Bamakɔ yɛrɛmarakafo fɔlɔ la renouveau kunnafonidilaw olu fɛ nin ye kibaruyaw la kunbabaw ye aw y'aw bisimila o kumana min ye kunnafoniyaw ye an bɛna walawalali ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma ni sanga in yɛrɛ la. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu ni aw bɛ maa sigiyɔrɔma miliyɔn bɔ ka i k'a dɔn renouveau lajɛcogo camanw la telew kan bɔlɔlɔw sanfɛ radiow kan ani minnu b'an lasɔrɔ radio wɛrɛw kan b'a fɔ k'aw bisimila bi jumadonya ale la avril kalo tile 15 sanba 2022 sunkalo kalo kumana min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna na tile 14 na an bɛ o la bi jumadonya in na an bɛ kunnafoniyaw daminɛ ni Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnena Mali faaba la min bɛ k'a dɔn ji ale kunkanko kibaruya kofɔ cakɛdaba min n'u k'a ma ko direction nationale de l'hydraulique ale ni ministériso min ɲɛsinen don dugu jukɔrɔ nafolo ni jiko ni kuranko ɲɛnabɔli olu ma o kumana min bɛ tali kɛ ni direction kɔnɔna u ka cɛdenw kun taamana ni ka se k'a dɔn sigi min n'a bɛ diɲɛ yɛrɛ kuru kara ka sigi tako 9nan kofɔ jiko kunkanko kibaruya la Dakarikaw fɛ yen nɔ Sénégali faaba la o sigi kɛra kalo tile 21 ka taa bila 26 la mars kalo tɛmɛnen o waati min na nin taamakɛla ninnu taara kɔsigi kɔni u ye o labɛn walasa ne kana ɲɛfɔli kɛ o ko kunkan kibaruya la kunnafonidilaw tun bɛ nin kɛnɛ in ka kunnafoniyaw yɛrɛ a pereperelatigɛw olu caman dira min ye cakɛda in yɛrɛ ma ɲɛmaa fɛ anw ka ciden tun ye Amadu Jara ye a ye kibaruya mun salo an ka ɲɛmada o fɛ. Ko Mali ye jamanaba de ye jiko la saniyako la dɔnniya b'an bolo jiko la saniyako la an mago bɛ dɛmɛ fɛnɛ na alhamdulillah baara ɲɛna an bolo an b'a fɔ ma ko journée du Mali an y'o organiser jamana tɔw mɔgɔbaw nana ka na Mali dɛmɛ an ka dɛmɛbagaw an b'a fɔ ma partenaires techniques financiers o caman nana ka na lamɛn an bɛ fɛ ka min fɔ an y'o fɔ u sɔnna an ka kumakan fɔli ma donc recommandation ba minnu kɛra o ni déclaration an b'a fɔ ma ko déclaration de Dakar u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta recommandation minnu fɔra a fɔra ko ka financement ɲini pour que ka installation d'eau potable ou d'assainissement k'olu réaliser pour que malien bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka se ka ji sanuman sɔrɔ malien bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u se ka saniya sɔrɔ recommandation minnu kɛra an ma jija sisan pour que ko recommandation sabati cogoya min na inchallah Mali gouvernement o ni Mali partenaires o ni société civile o ni institut de recherche o ni secteur privé bɛɛ ka se ka jamana dɛmɛ pour que malien bɛ yɔrɔ o yɔrɔ malien ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. Mun nana ka ca ni mɔgɔ kɛmɛ fila ye tile o tile yɔrɔ in na yen nɔ donc an bɛ se k'a fɔ a kɛra kunnawolo de ye an ka jamana bolo a kɛra kunnawolo de ye an ka jamana bolo ka segin a kan tuguni a kɛra kunnawolo de ye jamana bolo wa an bɛ min ɲini a kɛra walasa an ka ɲɛmɔgɔw u bɛ baara min na k'a senkɔrɔma tintin wa a ye sira sɔrɔ fana. Joro Bokoma ale min ye cakɛda min ɲɛsinen don jiko kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma o ma ɲɛma ka ɲɛfɔli tun ye nin ye min kɛra i k'a dɔn yɛrɛ ka cakɛda yɛrɛ jabala la kunungo
kiwara ko nasiraw la n'a fɔ an ye a lase aw ma kunnafoni daminɛ na cogo min na min ni u bi Mali kunnafonidilaw kɔni kofɔ u ye sigiba dɔ kɛ kunu n'u bi kunnafoni di i k'a dɔn k'a fɔ o sigi ka o kofɔ u da donna kɔrɔfɔ min na o ye cakɛda min n'o a bɛ fɔ ma ko haute autorité de la communication ni a fara ɲɔgɔn kan bɛ haki kofɔ maa minnu kan ka se ka sugandi ka taa kunnafonidilaw ni ka olu nɔrɔ bila min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kunnafonidila Basidiki Ture o y'a ye k'a fɔ ale kɔni tɔgɔ bɔra i k'a dɔn o maa kofɔlen na kuma min n'a sɔrɔ k'a dɔn kalata de labɛnna a ka se ka sebaaya ni ka o yɛrɛ sɔrɔ walima ka kunnafonidilaw ka danaya sɔrɔ o kɛra sababu ye waati min ni a tɔgɔ kɔni bɔra i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaw fɛ o kibaruyaw n'o kunnafoniyaw faamu ma sɔrɔ o la dalilu jɔnjɔn ma se ka lasɔrɔ o la o kɛra sababu ye min ye kunnafonidilaw ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi ko ma ko collectif de défense pour la n'a fɔ collectif de veille pour la défense des médias ni a sigi kun ye walasa ka se ka kunnafonidilaw ka hakɛ i k'a dɔn ko o kɔni kɔkɔrɔma ni ka o don sigi in kɔnɔna na min ye maa ɲɛmaa ye n'a bɛ Mustafa Jawara kofɔ ale min yɛrɛ collectif maa ɲɛmaa ye a y'i da don o kɔrɔfɔ kɔnɔ o kumana bi u bɛ dangan min na ni laɲini ye mun ye laɲini min bɛ u fɛ u da donna nin bɛɛ lajɛlen la anw ka kunnafoni na Maliki Diallo ale tun b'a kɛnɛ kan an ka ɲɛmaada Mustafa Jawara ka ɲɛfɔli kɛlenw fɛ. An ye collectif ye mun ye kunnafonidilaw ka tɔnba ye ni an kunnafonidila minnu bɛ sɛbɛnni kɛ minnu bɛ radio la minnu bɛ réseaux sociaux kan minnu bɛ télévision na an farala ɲɔgɔn kan n ko dɔw bɛ ka kɛ Mali presse la bi na anw ma wuli k'an jɔ an minnu dakan kɛra kunnafonidi ye n'an ma wuli k'an jɔ ka ɲinini kɛ ka kɛlɛ kɛ ka maison de la presse ni Mali fɛcɛriw dɛmɛ n ko an bɛ sɔn a ko caman bɛ sɔn ka k'an ka ɲɛkumu kan o de kɛlɛ kɔnɔna la an ka kɛlɛ fɔlɔ nana kɛ mun ye o nana kɛ Basidiki Ture ka situation ye au niveau de la haute autorité de la communication. Basidiki Ture le 24 novembre sugantili mun kɛra ministère de la communication ka hukumu kɔnɔna la Basidiki Ture taara k'a fara mɔgɔ fila kan k'a fɔ olu de bɛna taa Mali secteur de la communication représenter haki ka collège kɔnɔna la mais an nana ye président de la transition ka décret la Basidiki Ture tɔgɔ ma bɔ a la o tuma la an ko nin ye koba ye mun bɛ degun kɛ Mali kunnafonidilaw ka hɔrɔnya kan mun b'a to Mali kunnafonidilaw n'u u jɔyɔrɔ ye mun ye jamana ko la o jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya ka taa fɛ o de kama an ko an bɛ wuli k'an jɔ k'an ka hakɛ ɲini k'a ɲini Basidiki Ture a ka hakɛ mun ye a ka segin a ma walasa an ka hɔrɔnya bɛ k'an ta ye o ko la anw ye fɛn fila de jateminɛ an ko an tɛ se ka jateminɛ cogo si la k'a fɔ président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ye ko koba ni Mali kunnafonidilaw cɛ ka d'a kan Mali kunnafonidilaw wulilen don k'u jɔ fɛn fɛn ye transition dɛmɛli sira ye bɛɛ bɛ k'a kɛ sacrifice ni yɛrɛdi ni fasodenya sira fɛ o tuma la an tɛ se k'a jateminɛ ko président de la transition a bɛ Mali kunnafonidilaw kɛ a jate maa ye maa minnu n'u ka hakɛ ma kan o de kama an jigi b'a kan k'a fɔ président de la transition a bɛ se ka kɛ a filila nka a bɛ segin a kɔ fili in bɛ latilɛ an ka hakilina filanan ye jumɛn ye o bɛ tali kɛ cour suprême kan n'o ye sariyasoba ye cour suprême ye sariyaso ni jamanaden bɛɛ ka kan sariyaso min ɲɛkɔrɔ o tuma la anw ma a dɔn an jigi t'a kan k'a fɔ ko an ka sariyasoba bɛna bɔ anw jigi kɔrɔ nin ko kɔnɔna la o de kama an hakili latigɛlen don k'a fɔ tiɲɛ bɛ k'an ta ye ni Ala sɔnna ma. An jigi b'a la k'a fɔ aw n'a faamu caman sɔrɔ nin na baw nin na kɛ i k'a dɔn bi kumakun yɛrɛ la walawalata ye nin jɛmukan min ni aw tulo bɛ a la ni aw ɲɛmadan b'a la nin sanga in na kibaruya ko nasiraw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye kununko n k'a fɔ arabadon kalo tile 13 avril kalo san 2022 min bɛ tali kɛ conseil national du patronat o jabala la tile 2 hakili falen n'o ye hakili kɔkɔ i k'a dɔn k'a fɔ baara ye o kɔni sigira o tile 2 min n'o o hakili kɔkɔ k'a dɔn o baara minnu sigira komini 7 Bonyango baɲumankɛ tɔn min ni u k'a ma ko plateforme d'alerte précoce du projet ni a bɛ tabalen kun kan ni ka o kofɔ u ka wulikajɔ ka hakilina walasa ka se ka min bɛ tali kɛ lakana ani min ni o ye kojugu kɔni ka se ka o kɛlɛ fɔ ka se mara kɛcogo ɲuman ni hadamadenya hakɛw bɛ se ka sinsin cogo min na kɛnɛya ani sigida yɛrɛ lakana kunkan kibara u ka baara bɛ boli i k'a dɔn k'a fɔ o kan walasa ka faamu sɔrɔ o la u ye wele bila mɔgɔw ma minnu n'olu ye maa ɲɛmaw ye baara in bɛ kɛ yɛrɛmarakafo 7 min kɔnɔna na kɛnɛ kan anw ka kunnafoni na Umar Koyita ale fana taara ɲinini kɛ ka walawalali kɛ anw ni aw ye an ka ɲɛmaada ka kibaruya lasɔrɔlenw fɛ.
ni a waleya yɛrɛ tara décembre kalo san 2020 ni gouvernement canadien ka tɛmɛ ni baarabolo min bɛ ni a bɛ fɔ a ma programme pour la stabilité et les opérations de paix. Baarabolo min bɛ ni a bɛ wele tabale kun kan ale kɔni bilala sen ka juin kalo tile 21 san 2021 wa a baaraw bɛ se sigida 7 de ma an ka jamana kɔnɔna na. Ni hakilila min taara Search for Common Ground fɛ ni u ni Senapu ka bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna ye a kun de ka se ka kunnafoni digo juguyaw kɛlɛ min bɛ se ka na ni tiɲɛni ye an ka cɛmancɛ bolo la ani ka taa se a woroduganfanw ma. An ka jamana cɛmancɛ ani kɔrɔnyanfan fɛ mankan bɛ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ siya dɔw bɛ ɲɔgɔn na bon mɔgɔ bɛ se ka kuma dɔw ta k'a ba yɛlɛma k'a fɔ nin siya in ye nin kɛ tan k'a sɔrɔ fan dɔ la o tɛ donc an kɔni bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ ka information ɲuman ɲini ka se ka o kɛlɛ sugu ninnu bali en même temps fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye hadamadenw ma kɛlɛko ninnu yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali ji ka canu bi a la banako bi a la an b'a fɔ ma ko crime ni criminalité bi a la o ni faamaw yɛrɛ tɛ ka u jɔ u jɔyɔrɔ yɛrɛ la pour que jamana yɛrɛ taabolo ɲuman na ni gɛlɛya mun bɛ o la an b'o gɛlɛyaw ɲini an b'o analyse kɛ an b'olu traiter donc k'o kɛ gafe ye k'o bila ka taa di premier ministre ma. An ka jamana ɲɛmaw kɔni nin baarabolo in fo kosɛbɛ wa u y'a yira k'a fɔ ko u na to a kɔrɔ ni ka jugɔrɔma tonton walasa jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ a baaraw la cogo min na. Bi baara in bolo dalen bɛ min kan o de ye ŋunuŋunu kan bisigi a bɛ se ka kunbɛn cogo min na nin yɔrɔ ninnu na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na baara in bɔ o de kan o de y'a to n'an sera yan nɔ an b'a fɔ minnu bɛ a ko ɲɛ na u k'u gɛlɛya san'u ka fara walew ka bɔ baara in kɔnɔ minnu b'a to kɔni bɛn bɛ se ka sabati nin yɔrɔ fɔlen ninnu na. An bɛ hakilajigi kɛ k'a fɔ nin baarabolo in yɛrɛ kan ka lawaleya kalo 24 de kɔnɔna na wa a bɛna k'an ka marabolo minnu kɔnɔna na o ye San, Ɲono, Bajangara, Bankas, Gawo, Asongo ani ka taa se Bamakɔ yɛrɛ ma. Kunnafoniko nasiraw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ cakɛda min ni u k'a ma ko Caisse nationale d'assurance maladie n'a bi kanam kofɔ olu y'u ka maaɲɛmara lajɛ sigi tako 24 na ni ka o kɛ sigi in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ sigi tako 22 ni tako 23 u ye hakilina miiri kɛ i k'a dɔn o sɛbɛn minnu ni olu kɔni fasirila o ko kunkanko kibara o la ka laban ka fɛɛrɛw ni dabaliw ni ka o lajɛ min bɛ tali kɛ sigi tako 24 na ni o ye maaɲɛmara sigi min filɛ nin ye min bɛ tali kɛ cakɛda in yɛrɛ a bɛ se ka kɛ wasa bɛ se ka lasɔrɔ a la cogo min na u da donna nin bɛɛ lajɛlen la kɛnɛ maaɲɛmaaya tun bɛ u ka conseil d'administration maaɲɛmaa bolo n'o ye sanfɛ kalan karamɔgɔ ye u k'a ma ko professeur Mamadi Kane walasa ka ɲɛfɔli kɛ nin ko ninnu kan Lolomadi Bate ale fana tun taara kibaruyaw lasaloli kama an ka ɲɛmada ka kunnafoniya lasɔrɔlenw fɛ. Ni siko 24 kɔnɔna na Caisse nationale d'assurance maladie n'o ye kanam ye ni sikun bɛ tali kɛ walasa ka hakilina di ɲɔgɔn ma ani fɛnɛ ka kow ta ɲɔgɔn fɛ fɛn min bɛ tali kɛ baara nataw la u ye ko minnu bila sen kan k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni o ko ninnu kɛra lajɛ 23 kɔnɔna na ni lajɛ kɔnɔna na fɛnɛ kana mɔgɔw u bɛna hakili jagabɔ kɛ u sera ka musaka minnu bɔ fo ka taa se san 2000 ani san 20 ma u bɛna hakili jagabɔ kɛ o musaka ninnu kan ka fara o kan n'i y'a ta k'a lajɛ san 2000 ni san 21 kana bɛ wulikajɔba kɛ u ka baaraw kɔnɔna na walasa ka jamanadenw lafiya. An bɛna mun kɛ bi a bɛ fɔ o ma ko conseil d'administration o ye kanam ka conseil d'administration o conseil d'administration an ka administrateurs de bɛ yen nɔ olu fana b'an bilasira an ye baara minnu kɛ an bɛna ɲɛfɔ olu ye olu b'an orienter k'an bila nin sira kan ou bien k'an bila nin sira kan pour que an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min et dans ça an bɛna ɲɛfɔ na 2021 an ye baara caman kɛ an ye mɔgɔ caman fara assurew kan c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ na don assurance maladie obligatoire a mɔgɔ cayara caman farala ka ɲinina in na mun fana bɛ yen en tout cas an ka recette cotisation minnu kan ka sara an y'a constaté ɲina fana ko an yɛrɛ kun ye mun dɔgɔda an tɛmɛn'o bɛɛ la kaban donc olu bɛ b'an dɛmɛ pour que kana min ye baara minnu kɛ an bɛ se ka renforcer cogo min na pour que an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na an bɛ se ka maliyɛn bɛɛ ta cogo min na assurance maladie la. Ka se ka sɔrɔ yiriwa kana mɔgɔw u b'a fɛ ka fɛɛrɛ dɔ bila sen kan fɛɛrɛ mun bɛ tali kɛ walasa ka dankari suyɛniwalew la. An y'a constaté k'a fɔ ko vraiment kana min bɛ wari caman perdu fraude la. Fraude ye mun ye suyɛnliw a suyɛnli modèle ka ca an tɛna dɔn k'an da don o bɛɛ la mais an ye an ka système kura dɔ bila sen kan vraiment o ye effectif ye o bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ pour que an bɛ se ka lutter contre la parce que i yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ an m'o o tɛ bɛɛ ta o bɛ mɔgɔ damadɔ dɔrɔn ta o mɔgɔ man ca kosɛbɛ donc an ka baara autorités ye mun fɔ an ɲɛna donc il faut an k'an jija pour que an bɛ se que le grand maximum c'est à dire u ka furakɛ cogo la ka sɔrɔ a wari ma caya wa an b'o baara dilan. Ni sigi kɔnɔna na kana mɔgɔw ye layidu ta k'a fɔ k'olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ka baara ɲɛnamaw kɛ ani fɛnɛ ka dɔ fara u ka cɛsiri kan walasa u ka laɲini ka kɛ sɔrɔfɛn ye.
laɲini ka kɛ sɔrɔ fɛn ye o kuma mi duwawu kɛ k'a fɔ min ye forobaca kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye u ka dɔn min ye foroba kumana baaraw ye ka kɛ walasa jamanadenw ka se ka wasa sɔrɔ a la cogo min na renouveau télé filɛba minnu filɛ nin ye ba fila bɛ nin waati in na fo ka se k'a dɔn ko fatama nɛgɛ ɲɛ 77 sanga 55 sɔrɔ Fanta Tomota o yɛrɛ kelen yɛrɛ bɛ studio ba min daw kɔnɔ Musabugu Bamakɔ commune wɔɔrɔnan yɛrɛ bara kafo kɔnɔ. Sikate o la janjo k'i fo don kibaru ta ko fɔlɔ o kunnafoniyaw tun ye nin ye tagalen ɲɛfɛ kibaruya tɔ minnu bɛ yen nɔ o bɛ lase kanubagaw ma tako filanan ale kɔnɔna la an bɛ taga ni kibaruyaw ye dɔɔni dɔɔni sisan an bɛ an sɛnsɛn ka taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ o b'a jira k'a fɔ taa ni ka segin kibaruyaw walima siraba kunnafoni o di wagati sera an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ Mali fan o fan an ka nɛgɛ karafetigi o ye Batoma Kane ye Batoma a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira.